Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso ja mo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jelen la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do dien jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji kechugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire nunu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative nunu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka nunu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ
i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na jɛmukan o ye dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw ye nka ka kɛ ni ko n'a taacogo ye bi an bɛna an ferekete yɛlɛma. Kari n'o o ye desanburu kalo tile 21 san 2025 anw bɔlɔ turulen don Tumutu Al-Bilal Al-Sudanikaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ yɔrɔ min na ale ye Tumutu jamayɔrɔba dɔ ye. Yɔrɔ min don a lafiya ka bon. Tumutu yɛrɛ tile filanama in nɛnɛmugu bi yan a ti sɔn foyi ma. Wa min ye baara kɛcogo fana ye bi kɔni fala ye koba saba de bɛ yen wa koba saba bɛ an bɛna n'an da don a bɛɛ lajɛlen na. Anw yɛrɛ nakun ye min ye yan Tumutu n'o ye biennale ye an na dɔ fɔ o la o ye diyagoya ye sabula o y'anw nakun ye. AES ale ka labɛnw bɛ sen na. Kunungo jamanakuntigi Wolomasiri Tabaw faralen ɲɔgɔn kan baara min kɛra o kɔnɔna na ani ministre ka conseil des ministres fɔlɔ AES jamanaw tɔgɔ la an na dɔ fɔ o la. Bi fana ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ bɛ sigi Marokukaw fɛ yen n'o ye Coupe d'Afrique ye. Tako 35nan fala ye jamana 24 b'a kɛnɛ kan wa ko kunungo min ye kafu ɲɛmaa ye a ko san 2028 ta mana bɔ a la ko Coupe d'Afrique fana bɛna kɛ san 4 o san 4 ye. O nana hukumu mun kɔnɔna na an n'an da don la k'o ɲɛfɔ mɔgɔ bɛ se k'o faamuya cogo min na. Bi kunu sufɛ fala ye ɲɛnajɛ ale kɔni kɛra kosɛbɛ nka ɲɛnajɛ in an bɛ se ka min kɔni fɔ sa o ye k'a fɔ Kucala ale de fɔlɔ jouera Surɔ. Kucala kɔfɛ sa maa min jouera o kɛra Kita ye. Su datugura ni min ye o ye Sangaw ye min ye Kucalakaw ye olu kɔni y'a daminɛ n'u ka ensemble instrumental ye. Laadala fɔlifɛnw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka fɔli kɛ o kɔfɛ sa u ka solo de chant o kɔni nana sa bɛnbaliya ale kan an bɛ se cogo min na ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka laadaw n'an ka tabiyaw n'an ka danbew an ka sinankunyaw an yɛrɛ bɛ se k'an ka kow ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ye u ka solo de chant ye ale bɛ tali ko la ɲininkali caman b'a kɔnɔ munna bi an ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔw tɛ se ka ɲɛnabɔ munna bɔlɔlɔ sanfɛla kɛlen don bi an ka denw ladon yɔrɔ ye munna an ka tabiya n'an ka tafɛnw n'an ka labɛnw n'an ka baarakɛminɛnw olu bɛɛ lajɛlen bilalen don kɛrɛfɛ kiiri ko ta nasira fɛ u y'u da don o la o kɔfɛ sa min ye Kucalakaw kɔni ye ɲɔgɔlɔn na olu ni tɔw ta ma kɛ kelen n'o y'a sɔrɔ marabolo fɛn fɛn an y'a ye fala ye olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔlɔn ye tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ lakanabaliya min b'a kɔnɔ Kucalakaw olu t'a ɲɛsin kungo la kɔlɔsili ma kungo la kɔlɔsi bɛ tali kɛ an balimakɛ dɔ la ale kɔni kungo ka d'a la kosɛbɛ a bɛ yiriw tigɛ a b'u feere a b'u kɛ dɔgɔ ye a b'u kɛ charbon ye nka ale yɛrɛ de bɛna bana a bananen ko ka yiri ɲini k'a furakɛ n'a ye yiri fɛn fɛn fɔ fala ye a fɔ k'o yiri karila ka bɔ yen n'a ko a mago bɛ yiri fɛn fɛn la a fɔ k'o tɛ kɛ yen dugu yiri kelen min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen min mago ɲɔ la o tigi fana ko maa bolo tɛ maga la ni maa min bolo magara la a b'i bon dugu in de bɛna to ten cogo la sa fo gɛlɛya bɛna don o la sabu sɔrɔ ka taa min ye u ka maakɔrɔw k'olu wele olu ka filɛli kɛ filɛli ye senfɛ min ye u ka boliw ye olu b'a f'u ɲɛna k'u ka segin u yɛrɛ ma u ka segin ka kungo lakana u ka segin ka sigida lakana u ka sanuya baaraw kɛ nka yan'o cɛ min ye kamalen ye n'o ye yiritigɛla in ye a ka bana senfɛ u bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la fala ye yen fana a bɛ taa sɔrɔ maa tɛ yen dɔgɔtɔrɔso maa bɛɛ bɔlen don dɔ taara a ka moto dilan dɔ taara den banabagatɔ nɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛ olu ta kɛlen don min ye ka taa kɔɲɔkɛyɔrɔw la kɔɲɔ o ko ka taa o la maa min yɛrɛ kan k'ale furakɛ o de tun ye denfa ye donc kow a tɛna ka gɛlɛya Kucalakaw kɔni ye o de kɛ sa k'an ka hakili to kungow la an k'an hakili to an ka tabiyaw la an k'an hakili to an ka maraw la an k'an hakili to an ka denmisɛnninw na o de la sa u y'a fɔ ka ɲɔgɔnlɔn ma ko min ye bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi min ye u ka ko kuncɛli la sa u ka danse traditionnel u ye min ta o la sa o ye bɛn ni kelenya ye dɔnkili kelen kɔni ale dar'o la kosɛbɛ yaasa ka se ka min ye kɔrɔlenw k'olu matarafa o kɛnɛ kan Kucala kɔfɛ fala ye min ye Kita ye ale y'a daminɛ
ale fana ka ensemble instrumental o de kɛra ka baara fɔlɔ ye o bɛ tali kɛ yɛrɛdɔn na yɛrɛdɔn kuma b'o kɔnɔna na yɛrɛdɔn valeur b'o kɔnɔna na o kɔfɛ sa min y'u ka ɲɔgɔlɔn ye o fana ye an kana ɲinɛ an danbew kɔ an kana ɲinɛ an ka tabiyaw kɔ an ka kalanw kɛcogo an tun bɛ kow ɲɛnabɔ cogo min na an ka dugu kɔnɔna na an bɛ se ka olu dilan cogo min na fɛɛrɛ ni tabali minnu sigilen don an bolo an ka jamanaw kɔnɔna na o la sa n'i ye kitakaw ka ɲɔgɔlɔn kɔnɔna lajɛ seko ni dɔnko takanba dɔn sunu ka taa se maadaa ma n'o ye jelidɔn ye olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ tubabuya tɛ sɔrɔ arabuya tɛ ka sigi an kɛra kɔnɔtɛ waratɛ ye an ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen tununa an na o la sa min ye kitakaw ka ɲɔgɔlɔn ye a kɔni ko tiɲɛ don yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka kɛ nka o kɔrɔ tɛ k'an ka kɛ komi n'a fɔra an bɛnbaw tun bɛ cogo min nka an ka hakili to olu la kalan du maanifinya adamadenya an ka a ka ɲɔgɔlɔn in kɔnɔna na sa kuma bɛ tali kɛ min na kosɛbɛ o ye sɔrasikɛ dɔ de ye ale taara kɛlɛyɔrɔ la a y'i to kɛlɛyɔrɔ la sa ka lɛtiri ci a furumuso ma k'a fɔ ɲɛna kɛlɛ bɛ cogo min kɛlɛ taabolo bɛ cogo min min ye furukɛ in ye ja banalen dalen de ye sɛbɛnni in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ci a furumuso ma o la sa ale bɛ fatuli kɔfɛ yaasa ka se ka na sanga fɔ a ka du kɔnɔ u b'a terikɛ ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ na k'a sɔrɔ a muso kɔnɔma falen bɛ yen ka na fɔ a ɲɛna u ye kɛlɛ kɛ cogo min u ye baaraw kɛ cogo min nka kuma yɛrɛ kun ye min ye n'o ye k'a fɔ a ɲɛna ko a furukɛ n'o ye sergent sanu ye k'o fatura ale ma se k'o fɔ o la sa sɔrɔdasiw yɛrɛ de bɛ délégation wuli ka na du in kɔnɔna na sanunakaw fɛ yen ka na ɲɛfɔli kɛ o labɛnw bɛ kɛ cogo min na kuma bɛ se ka lakali cogo min na ka se k'o fɔ a laban na u b'a fɔ a ɲɛna ko min ye furukɛ kɔni ye ko ala y'u ka kalifa minɛ o la wulikajɔ sen fɛ o kɛlen y'a sɔrɔ muso kɔnɔma don a fa a ko ni ala sɔnna a ma cɛ denkɛ fɔlɔ min bɛ yen a b'o d'u ma k'o don sɔrɔdasiya la a muso n'o y'a buramuso ye o min kɔnɔma don n'o jiginna fana ko k'o fana labɛn o den a kɛra cɛ a kɛra muso ye k'o bɛ don sɔrɔdasiya la ko n'o si ma labɔli kɛ ale yɛrɛ bɛ yen ale yɛrɛ cɛkɔrɔba ale fana bɛ don sɔrɔdasiya la sɔrɔdasiw ka se k'a dɔn k'a fɔ k'olu ka du kɔni olu labɛnnen don sɔrɔdasiya kama kuma in kɛkun ye mun ye an k'an labɛn an k'an cɛsiri an ka k'an faso fɛ an k'an ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma dondo kucalakaw min ye u ka sangaw min y'u ka ɲɔgɔlɔn ye a bɛ tali kɛ o la o kɔfɛ sa min ye u ka solo de san ye n'o o ye u ka dɔnkilida ye u kɔni nana n'o ye o fana bɛ tali kɛ kosɛbɛ sa nin waati in na min ye bɛn kelenya ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ o sinsinni ko ɲuman o kan bɔdɔn don kuma in kɔni bɛɛ lajɛlen fɔra bɔkan na ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min ye sangaw ye sa u ka ɲɛnajɛ kun cɛ ni min ye o ye sumiyo ye sumiyo ye ale ye laadaladɔn ye laadaladɔn min bɛ kɛ ni jelikuntigiw ni min ye u ka ŋarabaw olu fatura olu ka janaja bɛ kɛ cogo min sangaw nana n'o de ye k'o de yira kɛnɛ kan kasange yɛrɛ u nana n'o ye ani su ka se k'a yira maaw la min ye ɲamakalakuntigi ye jelikuntigi n'o fatura u ka janaja bɛ kɛ cogo min na sangaw u nana ka na o de yira fala ye kunungo nin ɲɛnajɛ saba de kɛra bi su in na sa ni ala sɔnna a ma aw kayikaw aw na don tulon kɔnɔ han kayiba jabate o ye su in na ye ni kayi tilara min ye buguni ye banimɔnɔncɛ ale fana bɛna n'i bila fila ni dɛbɛ la nka yan'o cɛ sa kunungo tile kɔnɔna na biennale hukumu kɔnɔna na min ye yan yɛrɛ tumutu gouverneur ye fala ye n'o ye bakun kante ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa bɔ min ye bugunikaw ye min ye tumutu laadala baara b'u kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bakun kante ale kɔni sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa a n'a dɛmɛbagaw n'a lafasabaw n'a kanubagaw ka taa se a ka baarakɛyɔrɔ maaw ma sa ka t'u kunda min ye bugunikaw olu dagayɔrɔ kan kɛnɛ ka ɲi général de brigade min ye usumanu wele ye n'ale ye buguni gouverneur ale tun bɛ kɛnɛ kan a n'a lafasabaw n'a dɛmɛbaw o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye bugunikaw ye u ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin bakun kante ma a nana bɔli min kɛ nin ye a diyar'u ye kosɛbɛ a bɛnn'u ma a kɔni ye dugawu kɛ sa ko min ye bugunikaw ye k'ala k'u jɔyɔrɔ k'ala k'u bɛn fala ye min ye yan mamadu togola n'o ye général mamadu togola ye ni aviation maa don fala ye ale ye gouverneur kɛ tɔnbɔkutu yan nka fana y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ fana ka taa min ye bugunikaw ye ka taa bɔ olu ye kɛnɛ ka ye sa a ye foli ta nin kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouverneur min bɛ bi na tɔnbɔkutu kunna ale de ye gouverneur tɔnbɔkutu gouverneur kɔrɔ bɛɛ lajɛlen invité k'u ka na min ye général mamadu togola ye n'ale yɛrɛ aviation ba ye ale ye tɔnbɔkutu mara san 2000 ani ka taa se san 2008 ma ko hukumu kɔnɔna na sa ale tɛ se ka sigi cogo si la n'a mana ka nin ɲɛ da a ka marabolo maaw kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn kunungo orchestre ta fan fɛ fana
Buguni ale tun bɛ kɛnɛ kan orchestre ka ko sira fɛ fɔli duman k'o kɛ maaw kunna dɔnkili 10 ɲɔgɔn na u ye olu da maaba caman tun bɛ ale kɛnɛ kan fala halisa munumunu salo hukumu kɔnɔna na Kulukoro gouverneur k'i min bɛ Kulukorukaw bisimila yan n'o ye Sare Keyinakaw ye u taara bɔ o dugutigi ye ko ye Fala ye kunungo n'o ye nin kalo in tile 20 ye Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Elhaji Lamine Kapori Sanogo ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye Sare Keyina dugutigi fɛ yen a ko sa ko olu de y'olu jatigi ye yan u y'u bisimila ka ɲɛ cogo min Sare Keyina kin bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ kɛ Fala ye kabini Buguni nana u ye ntura kelen d'u ma ka donbolow k'u ye k'u dɛmɛ k'u ka cimisɛnw kɛ min ye dugu ye k'a yɔrɔ caman yirula ka fɛnw caman ɲɛf'u ye gouverneur ko k'o bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na n'u ma bonyamasegin kɛ k'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa dugutigi fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la bolo di ɲɔgɔn ma na nka min ye Lamine Kapori Sanogo ye Fala ye k'a daminɛ a ka hôtel la ka taa se Sare Keyina kɔnɔna na a y'a k'a sen na han a k'o kɛkun ye mun ye ale bɛ tumutu dɔn san 2007 san ka se san 2010 ma ale tun bɛ tumutu o y'a sɔrɔ a capitaine Namadu gardiw olu ka ɲɛmaya tun bɛ ale bolo dugu in womisɛn n'a woma a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn wa min ye leere fana ye a ye yen fana kɛ o de la jiginnen kare kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu b'a dɔn olu nana ka na fo ka waleɲuman dɔn min ye ko u ka capitaine filɛ nin ye Fala ye fo ka taa se Sare Keyina dugutigi ka so o la sa min ye Lamine Kapori ye denmisɛnw kɔni y'a senkɔrɔma don nin ko in na kosɛbɛ a yɛrɛ ko sa ko ni Ala sɔnna a ma min ye Sare Keyina ye ale ni Kulukoro ko nin bɛna kɛ baara sira dontɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ han sabula u y'a ye k'a fɔ biennale mana ban tan cogo la ninnu ye bonya min k'olu ye n'u ma fɛn dɔ sigi u ni ɲɔgɔn cɛ a ti ɲɛ fiyewu u taara ka t'o fɔ dugutigi ɲɛna kunungo n y'a f'i ɲɛna ko orchestre ko ta na sira fɛ sa Buguni ale ni Kidali olu de tun bɛ u fila ni dɛbɛ la kunungo min ye maa caman taara ka taa salle Alifarika kɔnɔna na ka se ka taa u ɲɛda olu kan bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko Buguni kɔni senkɔrɔma don yan kosɛbɛ Fala ye i b'a dɔn min nana n'o ye Buguninka de ka caya Yanfoyilakaw Kɔlɔnjɛbakaw han Tumutu yɛrɛ joué don ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna a ma min ye biennale ye an bɛ se k'a fɔ su in na Kayiba Jabate ale bɛna na jury ɲɛkɔrɔ jury min ɲɛmaaya bɛ Dr Fode Musa Sidibe bolo Samaɲare b'a kɔnɔ an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Yusuf b'a kɔnɔ nka Fala ye an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma donna jury ka baara la yiri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye orchestre ye olu kɔni bɛ ta kabini nɛgɛ kanɲɛ 15 waati olu ka jate bɛ kɛ nka min ye sufɛla ye u ye orchestre bɔ a la sisan su bɛ daminɛ ni min ye n'a ka di groupe ye n'a y'i ja i b'a daminɛ ni caatiri ye n'i tilar'o la danse traditionnelle i bɛ se k'o kɛ i bɛ se ka min ye solo de chant kɛ ka sɔrɔ k'a kun cɛ ni danse traditionnelle ye nka bɛɛ lajɛlen n'i ka ko kɛcogo don tɔw y'a kun cɛ ni min ye sangaw ye olu y'a daminɛ n'o ye o la sa san olu tilalen baara la pewu Isa Kone n'ale y'u ka kuma lasela a ye min sɔrɔ e ka fɔ e ɲɛna i ka kuma bara la an ka jɛ an ka o lamɛn. N b'a fɔ ko alihamudulilayi rabbil alamina ka foli kɛ jatigiw la ka foli kɛ sanga bɛɛ lajɛlen na nin kɛnɛ in kan yan olu minnu sɔnna ka nin danaya da anw kan ko anw artisiw ko an ka bɔ dibi la ko an ka bɔ ka na nin ɲɛnajɛba in kɛ n'o ye biennale ko ye n'an sangaw y'u cɛsiri ka u wasa don anw na an ka équipe la k'anw bila ka na k'u fo fɔlɔ k'u barikada ka tila ka Tombouctou fana fo u ka accueil ɲuman na an ye bɔko 4 min kɛ alihamudulilayi rabbil alamina o bɔko 4 bɛɛ la an ka ladara kow de bɛ an fɛ santoro ni karantɛla minnu n'a donnen don bala kabini lawari an wulila k'a sɔrɔ yen mɔkɛw y'a kɛ olu ta mɔkɛw y'a kɛ ka na se anw yɛrɛw ma ka se anw faw ma ka na se anw yɛrɛw ma ni an ma tulonkɛ laada la an b'o de kan an y'o de yira mɔgɔw la kɛnɛ kan su in na fɛn o fɛn kɛra kɛnɛ kan ladara kow de don sɔrɔsiw ta fan o ka gɛlɛn an bi n'a bɛɛ ye mun na sabu olu kɔni n'an ye fɛn fɛn kɛ olu ye bi an bɛ dɔɔnin de kɛ sinɔn an tɛ se ka k'u la sabula olu jɔra jɔda min na ani u bɛ fɛn min na walahi anw dɔw de don olu de sɔnna k'u yɛrɛ di ala ma k'a da kira ma k'a di faso ma an kan ka fɛn fɛn ko olu tɔgɔ la n'an ye nin ka dɔgɔ sɔrɔsiw la bi nin ka dɔgɔw la anw yɛrɛw fɛ an ye min kɛ kɛnɛ kan nin ka dɔgɔw la u kan ka jansa ni fɛn min tɛ nin ye o la an bɛ min fɔ o la o ye anw yɛrɛ ka fasiya ye n'o y'an ka bɔbɔjeliw ye ni bɔbɔjeli cɛkɔrɔba fatula n'a fatura a ka laadasigi de ye nin ye laada min bɛ sigi a la n'a tun na ɲɛnajɛ bɛ kɛ an y'o de pratiquer ka na kɛ kɛnɛ kan pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko laadara ko k'a bɛ anw fɛ a bɛ anw fɛ ka kɔrɔ
hali bi an ma ɲina kɔ fasiya de don minnu an bɔra minnu na u y'an bilasira ni fɛn min ye u ma sɔn k'a dogo an na u y'a yira na donc an bɛ se k'a lawaleya kuma kuncɛ kuma min bɛ ne fɛ nin yɔrɔnin na yan o de ye ka foli kɛ Tɔnbukutu ye ka foli kɛ Mali ye ka foli kɛ an ka présidents ye ka foli kɛ an ka centre ni 43 ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye k'u ni ce u ni baraji fɛn jumɛn de ko don an ye accueil min sɔrɔ Tɔnbukutu yan vraiment u y'an wasa ka bɔ san ka na yan an ka ɲɛmɔgɔw jɔra autorités jɔra u jɔra u ye fɛn bɛɛ lajɛlen labila anw ye ko an ka lafiya ko jamana in ka lafiya an bɛ dugawu de kɛ nin bɛɛ kun ye jamana in ka lafiya de kama ye ni nin bɛɛ kun ye jamana in ka lafiya ye an b'a deli Ala fɛ Ala ka nin kɛ jamana in basigi sababu ye Ala k'a kɛ nin kɛ sababu ye an bɔlen kɔ Tɔnbukutu yan basi foyi kana jamana in sɔrɔ fo nin ka kɛ maaw k'a fɔ ko alhamdulilayi arabil alamina Mali kɔnɔ an b'o laɲini ye den ye. Fala ye k'an to Tumutu yan an b'an pan ka taa min ye Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ kan pankurujigi kɛnɛ kan kunungo baara belebele de tun bɛ AES ale tɔgɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ kɔni bɛna kɛ AES faaba ye bi tile 2 in na ka sababuya kɛ jamanakuntigiw ka lajɛ o baara ɲɛbila baaraw la Mali ye layidu o layidu ta fala ye ka kɛ ni AES yɛrɛ sigi ni sɛbɛn ye Asimi ko f'a k'a bɛɛ lajɛlen de dafa k'a ban tewu yaasa ka se ka ballon passe capitaine Ibema o la kunungo sa Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi n'ale yɛrɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ye AES o jamana ɲɛmaa fana don kunungo sibiri ale lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ lajɛ in bɛ tali kɛ mun na o ye ka bandiri ta ka di min ye AES kɛlɛkɛcɛw ka bandiri o dili de tun bɛ sen na commandement o ɲɛmaaba min ye lajɛ in ye sa a kɛra maa min ɲɛna o ye Mali ale premier ministre ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye CNT ɲɛmaa ale fana tun bɛ kɛnɛ kan général de corps d'armée n'o ye Maliki Jaw ye ka taa se AES wolomasiri taba ministriw ma a n'a kɛlɛdagatigiw ka bɔ Burkina Niger ka na fara Mali kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen wolomasiri tabaw ka ciden minnu bɛ yen n'o ye attaché de défense ye an dɛmɛbaga jɛkulu n'an teriw fala ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan jamanaba minnu bɛ yen sa n'olu kɛlen don ka Mali yɛrɛ kɔkɔrɔma don ani AES jamanaw kɔkɔrɔma don ninnu bɛɛ lajɛlen nana u sigi baasi belebeleba in ale kɔrɔla la yaasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na min ye kɛlɛkɛcɛ ninnu ye u ka bandiri dili a ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o y'an ka wolomasiri tabaw ka ministre ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale yɛrɛ de ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baara in bɛ se ka kɛ cogo min a n'a jɛɲɔgɔnw ko ka kɛ sa min ye ɲamɛkaw fɛ yen layidu min kun taara juillet kalo tile 6 ko min ye wolomasiri tabaw ka sigi sen kan ka se k'u bila baara la Asimi ko o de filɛ nin ye koyi yɛrɛ ko o de don u ye kɛlɛbolo in ka baara wulikajɔ fɔlɔ boloda tɔgɔda o la yɛrɛko fɔlɔ ni yɛrɛko filanan Asimi ka fɔla fala ye k'a ye bamaciwale ni wale kabaw caman kɔni bɔ baara la koyi min ye u ka ɲɛmaabaw u n'u dagayɔrɔbaw n'u ka kangarangayɔrɔbaw kulu caman kɔni da walona k'o filenkolonci k'o dakolonci ala ni kibaruya ɲumanw dili min ye hali bi AES cɛdenw kɛlen ka wulikajɔ boloda fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na Asimi ko min ye nin waati na wa ko min ye AES ye maaw bɛ ka fira kan sɔrɔ ko o terrorisiya bɛ sen na kunnafoni terrorisiya bɛ sen na terrorisiya yɛrɛ an bɛ min dɔn o bɛ sen na ko yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ la jamana saba in kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma sɔrɔ ko ta nasira fɛ ka se ka dangari o kow la kunnafoni ko ta nasira fana fɛ général d'armée Asimi a ko télévision AES sigira radio AES sigira ka gafe sɛbɛn AES o tɔgɔ la o sigilen don sen kan bi min ye kibaruya sanumanw bɛ se ka di cogo min na ka se ka kibaruya cɛjugu k'olu kɔkari o baaraw bɛ sen na k'o kɛlen don tiɲɛ bi AES kɔnɔ Asimi ka fɔla fana a k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o ye AES jamanadenw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛ suuli ka taasibila kɛ maaw ye minnu ye sɔrɔdasiw ye ani jamanaden minnu binna nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ ka dugawu don kɛ maaw ye maa minnu fana joginnen don ale kɔfɛ sa Sadio Kamara ye kuma ta fala ye min ye basigi karamɔgɔ ye a y'a cun k'a bɛrɛ bɛn ka se ka kuma sani k'a ɲɛfɔ maaw ye a ko bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ min ye jamanaw ka se ka taa ɲɛ ye ko AES y'a faamu a mɛnna o la sa u jɛra ka fɛn minnu sigi sen kan ko nin y'a la belebeleba dɔ ye wolomasiri tabaw ka gun kan ale nisɔndiyalen n'a jɛɲɔgɔn tɔw n'o ye Burkina taw ye ka taa se Niger taw ma k'u bɛna jɔnjɔn min di bi ko jɔnjɔn lankolon tɛ fala ye bandiri in ko kɔrɔ de b'a a la cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ ani maa minnu y'u nin di olu ka se ka taa ka don ba la ko o don min ye wolomasiri tabaw ka gun min sigilen filɛ nin ye général de brigade Dawuda Traoré
na ale dɔnnen no kosɛbɛ a ka baara kɛcogo ɲuman na fala ye a bɛ kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dɔ ko ɲamaya dira ale ma u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye koba o dalen fila kun nin ye a ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri ka timinandiya yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min kɛnɛ ka ye wolomasiri taba ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ jamana saba la fala ye u ka cɛden minnu bɛ yen olu fana ye defile mankanni kɛ Asimi yɛrɛ tilara ka gɛrɛ minɛnw n'a ka ɲininkaliw kɛ pankuru blendew min ye motow ye ka taa se a maɲɔgɔlɔn tɔ bɛɛ lajɛlen ma a bɛɛ tun bɛ Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ ka kunungo ka t'i ɲɛ saragada a bɛɛ lajɛlen kan fala yan'o cɛ sɔgɔma AES minisiriw layidu kun taara Nizɛrikaw fɛ yen ka kɛ n'u ka sariyakisɛ 12nan ye ko min ye jamanakuntigi Asimi ye a k'i gɛlɛya a ka waati kɔnɔna fala ye AES conseil des ministres ka se ka kɛ kunungo o kɛra Bamakɔ kulubakaw fɛ yen président a ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo yanni minisiriw ka lajɛ sisan kimɛli baara minnu kan ka kɛ laɲini minnu kɛra maraboloko ta nasira fɛ wulikajɔ minnu kɛra sira ka kɛ jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔko ta nasira fɛ wolomasiri ta nasira fɛ baara minnu kɛra o kɔnɔna na ani fɛn minnu farala kan k'olu kimɛ k'o ban pewu